a otep de ba fasi religieux sigi da gale ambi ku jama kulu fo no wati na ambandige fofo ka andige bawfo ka kulu ko to fo nangara baw ka fo ko awna balma kene aka kalandi umbe ka kalandi lawado bamna matigi trawre kene makoro ka jisulla anuga wuro sana mangado ni sigiro benende angola malwanda ko man nga ko to abo e karay wati na ne ra karamo be nyi ko al musafa karamo ke kanya kalando ma iga foli mina sa fo san fe lege la fo kantiki ka blo ko ne kala se kene ma be la jele ka fo ko foli sigidawdo kama ba de sigile fo bol fendigi bi sena ma fo kemen sena be barakela fo ko ma kele de kanga ma fla fo wa koma de kanga nyema fo ne de abe ka koma ina wati na ba be la jele fo ka be asigiro ma ani aka kuma ka fo watila ka fo ko anye ma roblo dagosi ambolo lankolonte antege lankolonte woro tamba ambulo ko anye jid obla jira koy ko di ma horon no ma nyongere le ko ka ambulo fla dango ko fugulo boku da ko anya go sinu yera de kanye de o yemin to ambulo kata na mo soro ma wala ka kana ko ma e kilenye damba e kilenye seba e kilenye fama e kilenye ko lu yenin soro dani kono kan nge damba ga nyora jini bogo ne fiye ne tasmatiki koni ku yenin ga nyora karamo ni bini ma ko ina fo olu bono yi ku te kun do dani na ku tu kun do danguna ko dangundo de foruye ku kanga dangundo de ke o ku madda se ganza karamo aba fo ngi ka utu datigi de sago ba dara kada sa ko fodro anata ko femba tiginta fengele tigi chama mani mate kelo no fe hagli ma era ti so no fe kelo kamo anti siga ka iga me kanya ngo ga be an kala ndo nga nyeni ma nyeye ma de ka be an nga nyeye ma femba tiginta fengele tigi chama hagli ma ne hagli ma ti ma fro ayo ko min de muru tigele mber femi ka on fe ko nere be siga ti da sa ko fo nine me eten la me koro e kone ma da fa ne mo vie mo me da ngone mo vie imo mene da ne ko e mi fo mason o de ma o koro te kone mason ade ma de ahi kramo koni e war burne to mo baga katila ko aka war ma da fa de o jigi ba ka ko abora fenwore de bulo kana dale ma manyo amma bura manyo won ko de o kuma dola na lu ga yin ngali ka yere la ko est ce ne war mi retomo ne jigi be ngomi ne sona o bo don wa o to don karamo ni yo yin ngali ke yere la yoro la ni be gi ga ma ya da fa ina tigi ni ga da ma se ka sira ma boyoro re aburu ni manyo ado de ko ni e kasi kon na ka ma da fa ay karamo ga te ko no ga aburu ni manyo go karamo ko amate ko do solido teto to lemba kono bena ame kulu jama kulu fu kafo umanyi rabulo languluntu de man kulu languluntu ugo sira ye kilenye ko jo ye kilenye ko son ye kilenye ni nyanyi ro kona yin mbuguna tige do kanin dona kari ko keta turanye fota turambulo ko anga nyuma de fo anga nyuma nke anga jugumanto anga kodo anga antle anga bara anga doko maya na ngale wanda fa karamo ko no ga dunde ngwa ko no ga dun nyana maya olu noto no go nyana maya be ko olu noto no bo hali sini sebeni dilando ko ni mino sigira kam
ngo sebeni dilama ko do dugu len safe amma bo yoro si dilana yande kamo abiga ci gudi ngabi ga ci gudi diga ko de laf ma ko tepa ne karamo ko nedde karamo mo haydara anya bla rom na kuno antna jegata karamo ma fi na ngombi koro do ma fi na ngomba ka dugono nando o karamo antum fleni njakumbe minka nini ne ra koro ke kanye sherifu usman madane haydara karamo ko kana sigara wahu kura jigin todo go wahu kura jigin todo hal ne karamo ko tika on tay ne ko ne ladi ba sebebe ka ladi de aw ne koro ke ko ne go hal na tiga un tay mede e karamo ko kana sigara fe ladi ba sebebe ka ladi aka ne kuma nyebe femi mele kuma ngo fe nyame na kora doni ti se gatima kaba wo fe de ati mala karamo ay karamo non ngwaga mali karamo non ne abu wuli yoro nu tayoro kuma do ibu kesi de se be ko dora kwa ni ya kun yere dongo tla kuma na ngoni ya kun dongo tla hal na fora ko premier mane metri aki den kuna na so ibu wuli ati ka yi kana sigora foni ya so itati ki ganyeta karamo moro aidra itle ben ko roge mangana anyi yoro min baro kuno ayoro do refleni ko tiedo o yengalo ndana gatla ga toro taga ansegere katla ko fu kange faso ma faso kono ma ko fonta onye ko ma jero nta onye ko udala ko minade ayaun toro manga do ko bemba sono mudu na amfeli anga togota atum dabora mi re kama otunga na ke ko plan ayre o kana ke kadaka haidara pressione na de kata fe na sono boli nin tumande haidara mali dembe bo kala sila okuma nanga manga ko ke silame banyere tira min ba foka be tanti ko ko lawa anga jiambo kele jo haidara ya don ko faridara no faridara ne koroge bini yire boni mun ako ere be damne na minga ko do yi jo qur'ane ka de do yi ala ni do yi ale tara jon qur'ane kan ne ka yeli la de avi ba to ere taka bo fitiri generation kungulo la folo aka no ke ko baye ko awo papier inte qur'ane be dusukun la papier inte ka fo papier inte ni ye kuma in lame may mbale maya fole ndo nga kuma yi hadama din ya fora da amma ko ya fora hadama din ya fora da tonomi de be kuma ne ngofe tonomi de be kuma ne ka bene ka nyele mane ma fongo ye tiede awo wene ka miri o na kinye be se ka boke ne manga wene ka kile na miri ka nyele kada nyafo ay ngoni alikadi jeranye wati jange anye kucha mombaro o dodola modo 2003 de do ni mafi dodola nana so nyasro alikadi onwede o tera ndara segnye alikadi wede antora barola akontara kanga telefoni to nyina nanga telefoni ko no ngoma nyina ko bi antara tilo ka sugu bande la ko sugu bon nega takali manche ba fa ma ko kana market gansu anga mo bita estoku san sugu na kana market o kana market ni nami tai jama ka chai hani Nigeria ni anyere wulo fi nyogon kono chama be no bon ne bi sera ko nanga telefoni bon ne bita ka telefoni to agogo yesugu baye de anye baro ka du ni fenchama kama moro ayda antora baron nan na kuma do fo alkadi odo o kuma ni kabo do alkadi hagilina do takane segere minu maneja nga net ya blanya makala ya minano kono net temena nan ta don ngwa be ka ye dine de kono ka daka alkadi re dai mi kono na net fendo ko na
nyere la ma Qur'an ale politique ga ma Qur'an kala hal na kala ndo koni shi ayra dayni ngo ne jatigi ke ne bora angula kana jigi an balma min kayan no kibanka do ka fo kibanka do kama muro hayda so ele mana ko ka fara jansalon ko jami one jigi no min gan terika do ami baro kan na ja al mi re ne blaga tale fe ne na le ka ko na ja so ma ka se ko chama ma hal na muso ye duguma fe ni to ba ne wele ko ngana ngaina na ye nanga baro sira dine ko kuma ma kuma anya de bile bone ya don ta dianya kuma ye amma na kuma la ye wala mi ta baro la biro la mi odon na ne ani ale ani anga mali commerçant bado do o na le jiga fe o yu balema de kuma ko donc ano de bi ka ta sugu ni na no to e kana market abi ko mi stock ferioro ado am mo woro de bi ngon fa mi ka ta mo woro ni de bi balu la fona granje amana se sugu ni jigunda la anya soro ko mi ka shinwa muso ko robani mun bi sigi dinge dala en no u ka metro daw ni fona obi tiga balabala lewni tiga jenno ni kaba balabala lewni kaba jenno anu ka ngokoro yiri den no feru ba ke palana ka dlo kana ani dobi ikuma nga mo mi parfum fidin no fe do fono bo ubo fen klikara no fere femise no fere jiginda na kwa o jiginda la na soro shinwa musukoro ba do be kare akeleme ka mado abe qur'ane de hadisa o akeleme ko to fini ka abika ayu wa fere kwa areo comment on appelle liquidation quoi abika fere nenye bala nga wolo findo yo ya kanga ke Somali ou bien Somali Sudan fa fe mo no ndo ko ndo pa dio yaro lu jina on jite kele ko kale ko lu ta ko lu fura ko lu josi ko lu hala le te fe ga da duguma kwa akele me ka mine mina bula bu che ne njo ga lo ne yele la ko ne jadi ki ganu ngone ma ko no ga yele muna ne ko mi waru ngo fura ko ngene men dina ko na sa ako muna ngome ngonja de ngere kan lojeke ni fle anno abika ale bika shino muso woro babulu ka qur'ane de do ale bulu amanga filifili dugumata ale bika sa ni izinu de bi jamana ngono ale ha balo ka nyuma de ke shino muso woro ba na tara jinna sina ay ni marsira ngaji ale bika chama woro de takana ni chena no besa abita takana ngo hal na ko na konner sigi ngaji ale wo ba fato de kona bo tiyo so ni talibi munya ngo province ngene dina ko ne kuma nya toro ne fo alikadi ngo kuma nyenja dige toro vraiment madel ga nya ku mune ga ten kuma na cha ko ngado ko ma be fo qur'ane fo no mango no ne ga do ko ya ma ko tede karamo mi ye kiye o de to ko kuma ngo me kiye o de to ko kuma amateme kile saba nani ka tu antara ne reka kuma ni do ami fa to lazim alo la anga baro mandi ko so betu ibara amana se dinga dena ana na soro shinwa muso ko ban sinna anana nuga wutro nini radio falembe kitabu nuna kwa ngama ngonja dige ngoja ayijo ongo dona ne kuma mvie ne ado kuma yitoro hali bi anga baro hala ka ambo so na bisi kana ni anga kuma tiga tabe kuma yitoro ko ne kana so ngado ka maga se qur'ane o yala ko de ya dona abura ongo shinwa muso ko ban afle e ka be sambia ni yene kono so ni abina nani go ne kuma mvie no de do ke qur'ane be tienige qur'ane te tienige on de bo o don o fora an minnu daro la o y'anw de ka tiɲɛ wajinɔgɔw ka tiɲɛ tɛ wa a tɛ foyi kɛ olu la foyi n ko jatigɛ n'i sɔnna wa i ma sɔn ko ne ka fanga de ya ne ye nin baro min kɛ alikadi ye ayiwa ko a kana kɛ alikadi kana ko ne ko ne de tun bɛ ka kuranɛ feere sini dɛ ne ko ne y'a ye de a ye ne ni n jatigikɛ de bila ɲɔgɔn na kuma nana sira min fɛ n ye nin baro de kɛ alikadi ye ko wahi ngono kona sura mi sura no kono gon koro gama ko ga nya fa yana kanya de ko ga nya fa yana kanya de ale gare bi so ga yoro mi irala yente de ko yente de ko yente kono koro gama ko yente
alikadi chesa ne ko ngo chema tife mali ona ka nebo katla ka prevu de ta ka di ni masu ibi chedo re wele hali yere wolo di ba ka na senegia ayake ni kamo uruga mi foko ni alajo ka shirifu jo alajo shirifu jo de na teo ngontungo isufi duranga siga sai ka du kerefe sanga ka sai ka du kono bi ka misila ka fodoro ko fure min tara de ko ka sara ke fen kono na de ko kramo ai anga fle buli tintaki ate korate foi ate na mi sa voyo ngandai sinzano na yin sinzangele ndele fo sa ta de ma kile hore da ko eta ko tiye kunu ede bi ede ne koroge ngo tiye kunu tiye de afo alikadi na kono ko kodi tiye ga tiye ko ne mi fayena ko ne mi fayena ko na dalma kan nyama kala yala nyama kala tinyala horo ya to ni mba bulu nyama kala ya kono kwa ka boka fo mali de onye de ka fo duo ni me qur'ane kono ayeni kala na fo ko jadi su bina ka dugu ga negati mai no bi soro qur'ane ro na yo dugu mali do na ka amma ya fama siya kilina amma ya fama dine kula amma ya fama ka ala kama amma ya fama ka kira kama amma ya fama ka qur'ane kama wa amma ya fama bokulu barka kama tuwoti de ma na ma boka fama ne yo ne ko ama ngo duwo ye fulade ngo kile yin ziribi o te fo yin na fa yin na tige kono anga to mo na ngache ami na bomi aye to so mi fere mi na ma na yin no we ba ka to ni ka ala ni ko ti kada ka ne ko roke koni ya anga ta kunu ta yoro la abai ra hagli ma bera ko kunu ndiara re ne ko roke choma ne ko roke choma to ko na so nga tu sanga so nga che kana fo no ka du ati de ko shi kan ni ne ko roke donte menanat ntoro don numa kane dalen soro bi ni shi kaso kono ke yeni ni ci won non ne ko roke net nga sangale ndoron di ne tele ngade to ko to ngongi mango 91 iba fo laji Pablo ka fodo mina boake koni me maso Bukhari ne muslimu Qur'an al-Qaimu kitab Allah reba koni bi siranga kuma misiri la jamana ya no ki dende kan zoro laji Pablo ka so ko femba tiginda fengele tigi chama kwa beke son fena karamo wono kere tigani ni ka tata so la ete fe ka nyi amu basande akambo ngodona karamo o kuma de gele ale flamba de do ma libre vili o do kana kamali abeka yoro jange Egypti kala la ko afata amba bo kala na ngana butigi dele ka bla ko o so ma ande mi senin dama na nyogon soro do fono nga butigi la ko mo o fani jini ko bla butigi do la na nyogon manjo amanga faso ko baro ke debi tafo ngacho mi yela man tigati ko bitani ga sere o ni ndo ni kuma de nale ufle wuli teni ne flagi bangi jo ko dara ke Qur'an do ta ngo kamale ay arabo wala be min ngono to do ngami sebene ko ke ngone boka ko re nyana sita kana mo ne bul to dara murusa be no muso bulo kana jo ngo kamale ngi ye kuma mo ngo siga ka to de ko dara te Qur'an do ye kuma ko to la siga ka tanga me mo ko bamna ko mo go bi kono ngo ala be min ge ngo to ala bulo ne be min ko ke be nyana sa siti ko na harafu kana mo ya so rambe kangu musa ka do fodo angongo kangu musa ka war nyini keba don na lef ne mande mo ni ango ka arabu sembara ko arabu ya jo kerefe ho
ka cirigiw senbara ka cirigiya jɔ kɛrɛfɛ ka nansara bile senbara ka nansaraya jɔ kɛrɛfɛ ka wuli k'i jɔ ni wolofina yɛrɛ ta ye n'a jɛra maa min ye i b'a k'o ye n'a ma diya maa min ye a bɛ k'o ye n ko cɛba dɔ n'ale filɛ ka to an ka sanni nɔfɛ dɛ awɔ karamɔgɔ an farinyana ka dɔw kɛ ka hali cɛkɔrɔbaw dala nin nɔfɛ i y'i se kɛ koyi ne kɔrɔkɛ n k'i y'i se kɛ bɛɛ da ye kuma de i ye bolo bɔ cɛkɔrɔba caman kana u ka du kɔnɔ n k'i ye cɛkɔrɔba caman kɛ ka kɔlɔsi da ka dɔ bɔ sufɛ seliba in n'an da la sunɔgɔ kɛ k'u ɲɛ bilen ka wuli n'u wulila ni maa si tɛ bɛn du kɔnɔ i ko hɛrɛ o ko bɔnɛ i ko bɔnɛ o ko n sigilen don k'o kɔnɔ Cheikh Amar Tidiane yɛrɛ ma min sɔrɔ o n ko Cheikh Amar Tidiane yɛrɛ ma min sɔrɔ o jango ko bɛ n'o den ma Cheikh Amar Tidiane o y'a datugu ni fenêtre nin kelen dɔrɔn de ye awɔ o ko wurudi min filɛ ale bolo ko kira Mamadu yɛrɛ de y'a don ale Cheikh Amar Tidiane bolo ani bolo awɔ n'i ko k'i ka arabukan jɛlen bɛ n'a ta ye n'i ko k'e de ye arabu ye n'i ko e de bɛnbaw ka kan don n'i y'i sama ka na ale t'i ɲininka fila la koyi awɔ ba kɔrɔ ye k'an ka taa ye ba kɔrɔ ye k'an ka jɔ ye ale t'i ɲininka fila ale ko i nana kɛlɛ diinɛ min kama diinɛ in ɲɛfɔla ye kuranɛ min ye i bɛ kuranɛ in dɔn ni k'i bɛ kuranɛ dɔn b'a fɔ ko e ka taa sanayɛlɛ suran kalan da o karamɔgɔ ne ye sanayɛlɛ de kalan dɛ ka na se Isa ye yɔrɔ ma ka na se Musa ye yɔrɔ ma n'i tɛmɛna k'i bɛ taa fɛn wɛrɛ ale b'a fɔ k'i k'o tɔ to yen nɔ o donna gindo la ale ni tise ale m'a lawuli o si kama o ko e nakun ye ale kɛlɛ ko kuma min b'ale ni Mamadu cɛ ka wurudi di ale ma o Mamadu dun ka Ala filɛ k'a yir'e la ko kuranɛ kɔnɔ Mamadu ni Musa min ye ɲɔgɔn ye e b'a dɔn kuma da min bɛ Mamadu ni Musa cɛ wa o karamɔgɔ n'i k'i t'o dɔn dɛ a b'a fɔ ko kuma e ka taa ale m'a f'i ye k'i mɔkɛ y'a kɛ ale ye koyi ale m'a f'i ye ko se dɔ b'ale ye k'a kɛ koyi ale ko o Ala min filɛ ka kuma e ma kuranɛ de kɔnɔ o Ala kelen de y'a kɛ ale ni Mamadu ka ɲɔgɔn ye ka wurudi don ale Cheikh Amar Tidiane bolo ani bolo n'i bɛ fɛ ka kisi dɔ ta ka n'i kɔ don a la dɛ kisilan don n ko kisilan don salatul fati fatil maqulugi fatil masabaka nasrul haqq bil haqq Cheikh Amar Tidiane ay cɛw kunkolo minɛ ni nin ye dɛ ma ma foyi ɲani namara in nka ma foyi ɲani namara in tɛ ne kɔrɔkɛ i y'a bolo bɔ cɛw kana ne kɔrɔkɛ ma tigɛra an t'a ɲini ka tigɛra di dɔgɔya an t'a ɲini i ka dɔgɔya i bɛ dɔgɔya kɛnɛ min kan an sen ka ye nɔ nka n kɔrɔkɛ i b'a dɔn min bɛ ko la n kɔrɔkɛ ye cɛ jitɔ de i ma da i ka jitoya ma dɛ i nalen fila an bɛɛ de bila kun bala n'a sen na quoi n'i y'a f'i ɲɛna e ka wahu ninnu dɔw bɛ yen a jigin cogo ma ɲi karamɔgɔ ne kɔrɔkɛ wahu de b'i bolo kana sigara so a jigin cogo ma ɲi i ye kuma de fɔ n ka cɛ arabu ala tɛ kuma min toléré dɛ awɔ n'i ye kuma de fɔ arabu ala tɛ min toléré a ko n'i ye maa fa i ka fa n kɔrɔkɛ i fɔlɔ de y'a fɔ k'i bɛ t'u ka du ci dɛ i fɔlɔ de y'a fɔ k'i b'u ka du yɔrɔ dɔn n'u ye min k'i la n ko n'u ye min k'i la baba juju fɛ i b'o kuma kɔrɔ dɔn ko tajuru sara ka d'a kan i y'a fɔ peut-être a se de ma k'i ye wa se kɛra olu minnu n'u y'a k'i la o kɔrɔ ye k'u nan'u ta de juru sara n kɔrɔkɛ n k'i yɔrɔ bɛɛ i k'i sigi i k'i yɔrɔ bɛɛ i k'i sigi i bɛ fɛ ka wahu kura min jigin n k'i bɛ fɛ ka wahu kura min jigin n tɛ waati min jigin waa dɔ dɛ komi kelen kɛra a la Jibirila yɛrɛ paraki donna du kɔnɔ k'a sɔrɔ hali a ma salamu kana a ma maa bɔ nin wahu nin kɔnɔ n'i bɛ nin jigin a fɔ i ka Jibirila n'a bɛ don bulon kɔnɔ a kana maa fo dɛ a ka tɛmɛ bulon kɔnɔ maakɔrɔ la ten filewu a ka don min b'a fɛ a ka t'o f'i ye k'a fɔ ni wahabiyaw nana o sigi de k'u bɛna don ni kalabancɛ ye ka jama labɔ k'u bɛ ko kɛ ko kelen min b'u bolo bi n'u bɛ se ka maliden hakili fara ɲɔgɔn kan mun ne ma jukɔrɔ filejala la tile kɔrɔ o dan ye nin diinɛ ko in de ye i y'i sen da kuranɛ kan i ko an ka seli an ka kan na i ko kan na seli bi bɛn i ko a tɛ bɛn i y'a kɛ i m'a kɛ a kɛra i ka misiri kɔnɔ o kuma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la
iya donta ya bota bon ko roge wa yo position kan ni e Bamako do ni ko ne ma do isono o ereri ni soro chugo kada ka bolo do na hera la kura kuma mana et ngangi nyesi fen folo ma o tiye ka Bamako na lamini mineni misiru be quoi voilà à 200 km de Bamako dugu bashi ti soro no ko misiri manga ye e bolo ro na way donc bi it misira ko be ke mali ni hage ga inna tabu yana yina na misiri ko mai wa yo ye misiri ta yorobe hala na village ya be ta misiri sisa mandarasa so bi jo misiri bi jo ne goroge ni wahu folo la ni ye ci do Jibrila daka ka ta fe alaye mamunu mi ke nene mamunu mi ke buruja ko mo go ci ko lo jere sangele sanfla halu bi min du dala kwa ko fenêtre be datu on ne goroge o nye kunu nye bi nye medai dileta wahabia deo ma bi nene ni kama ite se wo ko so ngo medai dilefle wahabia deo ma bi ka be enne ni nizema ngiti se go soso ife mo goti se go soso onkoroge olu tate fenete itolu ka portu yere datu ba ngiti olu yere ka portu datu o ga jama ka chane malien do be se bana ka me ro bana bi misiri kono na ene to kama we misiri kono na ene na dro yitu mi gadon kono onkoroge kana sigaro tito ite ebulu kon ko do on teo et mba don on ye plan be de plan at de on ye ebo don e ba do ko on ba do ke ebo ne ko ro sika ta na mu ye bla re tar la ka son boli so chamangara di go chamangara di bira ankoro ke yi sege ma da ya sede wi sege ma da ya sede o ngani ye femi ngoni ye femi shibaka busirte ma shidlaka ni dimi hunye ko ha shido ayi o ya kan yana ma ke tudo don do go fare ga don kai ka yo ka don ke ka ko ga tan ni wala kamo ni ko roke ni ma kura munun kundale men mandeka aye siga bo ara pepe nu ye se soro ngonu ye se soro u keleme ga foka ka jega minun kele bi abade minun kele u bi fenda au kan u ta da oluka ngo be fenda au kan u ta da oluka kana siga ora de o koroma surun folo ye kufa e ba do Bamako at mi dawala abita aye dugu ke Bamako lamin na bi la pro fle ka mana ko damna du bera kufa ka dawala yoro awa sira ko lawni ka yela gata karamo kufa tara kan namara de la saudiya kana abbe ba don kufa tale kungo kono amata damne ni marfa chini ayi malien bebo don kufa mata damne ni marfa chini o kuma dola yere amse ka fo kufa yere ta kun tunde marfa chini goy onga jenyo mi jenyo na ni no lu bulo don na bulo oluga jenyo nya awo ede bike barake de oluga patron ni sono ma bije o jenyo wonya nkono kufa tara mo ja wuli de ja disibo kuma be bo ale yere de da anya me odona Mauritanie anga delegation munu be Mauritanie ko do bi na do ka misiga ni misi bafla tara ka be ja wuli donc a suroka demsenin karaki dama nyinu ka kereflana ka fara yere ka minu ye misi digi deoye ka fo ku fo ko wardi ko misi fere ka wardi we marfa sa wu yere la kana pata forosa ko do be ko men mbe ale yere ka hagilna dinane ha so bingali gele papa ka te ko ngodo donc be ni marfa juguni sa ale de bo san yoro don ale de bo marché ta be do so be ni do ni sa ka di iga de ma misi no fe e dugu de to nyebo la ngache ni tanga dugu la de hala oni anga lasati na anga mugu gen lorote yala ante kwati bodro dugu misiti de bela jeleni kala sini ko funi kiso lullu na fa bela bi yala lo mo mundam na doran donc fandam nu maso aya yiro lu ga fo nu mu robe do fa ka atake jine mori ballon go jine mori ballon ko fa ka ballon
ayu yere kari ɲɔgɔnna kuma min na bɛɛ sɔrɔla ka marifa san ani minnu ye hakilina kelen ye a n'olu wulila ka diɲɛ minɛ hali a ye diɲɛ minɛ ni kan min fana ye ayiwa hali n'o tun ye bingali ye ɲɛfɔcogo tun b'o la koyi ko fa n'a ka jama tun mana n'a ka dugu la n'a ye salamu kana n'a ye salamu daminɛ n'a ye bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la a tun bɛ ɲininkali kɛ ko kerecɛn bi yan wa n'i k'i ye kerecɛn a tun b'a fɔ k'i ka wuli ka taa n'a ko bɛnba sira tagamana bi yan n'i tun ko k'i ye a b'a fɔ k'i ka wuli ka taa ale ka kuma ta n'olu cɛ ale nakun ye silamɛw de ko ye ale bɛ fɛ ka kuma silamɛw de a bɛɛ de ko a ye silamɛ ye anw ye silamɛw ye ale kufa bɛna ɲininka min na bingali kɛ kuma tɛ fɛn wɛrɛ tɛ mɔgɔ bɛ dugu in kɔnɔ min ma deli ka kuma in mɛn i ka se nin kan na k'a fɔ ko ala ko k'a ma jinɛ ni hadamadenw da kana foyi kama fɔ a kana bato dugukolo in kan bɛɛ b'a fɔ n ye nin ye problème t'a la tabarikala nin diyara ye n ko n'a y'a daminɛ alimami na u bɛ seliji ban yɔrɔ o yɔrɔ alimami bɛ nɛgɛ ta ka d'a kan ni filila fɛn na ale tɛ dɛ kuranɛ de ko ten i komi bi alimami bɛ k'u jɔ ka perezanw jaabi alimami bɛ k'u jɔ ka minisiriw jaabi ka sɔrɔ k'u cɛ ka bɔ yen ko ne m'a fɔ dɛ ko ala de y'a fɔ o tuma e da de kɛra ala da ye o tɛ karamɔgɔ kufa tun tɛ caman yir'i la dɛ n'i filila e tɛ dɔwɛrɛ nɔgɔ kɔ dugukolo in sanfɛ ale yɛrɛ fana bɛ ala janfɔ yɔrɔ la sinon normalement i kan ka faga de nka n'i fa n'i ba sɔnna n'i ka mɔgɔw sɔnna i bɛ nɛgɛ ta i bɛ tugu ale nɔfɛ kungo kɔnɔ i bɛ taa i ka diinɛ kalan tɔ dafa ou bien k'i da k'i bɔ a la sisan cɛkɔrɔba b'a fɔ k'i n'a ka taa ko fɔ ka jama sɔrɔ cogo filɛ ne kɔrɔkɛ i bɛ dugu joli dɔn Bamakola lamini na ko n'a ye salamu minɛ misiri la k'a ni cɛmisɛnw tɛ tɛmɛ n'i bɛ dugu joli dɔn quartier joli dɔn Bamako ko n'i y'i jɔ misirida la ka cɛmisɛnw ɲininka nin na k'i ni jama fan kelen tɛ taa bɛɛ bɛ kule jala la alimami kɔrɔ ne kɔrɔkɛ i kun wuli i k'i kun wuli n'i ye sira de ɲini fiyewu ko balimaya dɔ b'i ni ninnu cɛ i kana sigara to u ye minnu dabe ka taa sila tunu ma pewu ne kɔrɔkɛ i bɛ sɔn ka y'o jamana wo mali wagati nka commerce triangle don e ɲɛ jɔlen bɛ yɔrɔ min na a bɔ fan tɛ yen a bɛ bɔ fan min fana na e kun tɛ ka sin yen yɛrɛ ma pewu teriya sira kan wajibiyaw ka teriya banbalen don n'i ye dɛ a bɛ ka balimaya janba min ɲɛɲini k'o to minɛn kɔnɔ bilen koyi n ko to minɛn kɔnɔ an bɛ lifa minɛ tile de kɔnɔ sisan e yɛrɛ ye lifaw minɛ cogo ye a bɛɛ kɛra i ɲɛna sen na n k'i yɛrɛ ye lifaw minɛ cogo ye a bɛɛ kɛra i ɲɛna Amadu ka baba n'a ta nana k'o dira ale kelen de ma ale ma sɔn ka cɛkɔrɔba sɔn cɛkɔrɔba fana ka lipa tɛmɛna avion na Bamako kunna aw y'a jɔ ko avion nin tatɔ la lajɛ y'a dɔn hali n'e b'u nɔfɛ k'a fɔ k'e bɛ ɲɛba dɔ ko ninnu na n ko hali n'e b'u nɔfɛ k'a fɔ k'u ka tɔrɔmɔjɔ yɛrɛ suma yɔrɔ k'e bɛ ɲɛba da la ne kɔrɔkɛ o siga bɛ ne kɔrɔkɛ n'i t'i ɲɛdɔn a la i bɛ ɲɛdɔn min na n'o y'i faso i t'i bolo ko la ka ninnu to yen sinon nipa girimanw de bɛna di ninnu ma dɛ e yɛrɛ ye Hamadu ka baba ta in i y'o kibaruya mɛn dɛ e kɔni b'a dɔn ko wari in kɛra triangulaire de ye ka ta yan fɛ ka taa d'u ma yan fɛ ko yɔrɔ ka ca nka Hamadu ka baba ko k'ale kɔni kelen t'a dɔn i yɛrɛ ka fɛn t'a dɔn n'a ye ka dɔ d'i ma cogo dɔ la minɛ cogo wɛrɛ la ba fana ta tɛmɛna i y'o tɛmɛtɔ ye dɛ nkɔrɔ u bɛ k'e bila duguma kɛlɛ minnu na nin nk'u bɛ fɛ k'i da don duguma kɛlɛ minnu na nin k'u bɛna tɔgɔ da e kun ko nin kamalen k'i ka maa de tun don i ni kamɛtiw b'i jɛ dɛ i y'a don ta i y'a bɔ ta u bɛ k'i koron ka taa fan min na karamɔgɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a sira kɔnɔ nɔgɔ taara u b'i yɛrɛ ɲɛ b'a la nɔgɔ taara ka taa bana ni solasigi wo don ne kɔrɔkɛ kɛ cɛ ye dɛ ne kɔrɔkɛ kɛ cɛ ye dɛ kɛ cɛ ye dɛ kana bɔnnaw kuma suli ka taa kɛ cɛ ye
ne kɔrɔkɛ n'i sɔnna wahabiyaw ka Bamako minɛ dɔrɔn yɔrɔ tɔw t'i bolo bilen pepe ne de y'o f'i ye Mali kɔnɔ kosɛbɛ k'o dɔn n'i sɔnna wahabiyaw ka Bamako minɛ i la i sen tɛ Mali kɔrɔ banna pewu n'an sera ne bɛ fili ka jeli k'a fɔ dɔgɔdɔgɔnin soli don ni fili min yera a la o karamɔgɔ ko ne ko ne ka kodɔn dɛsɛ fili de ye koyi k'an to ye kalanbaliya ye n kɔrɔkɛ don ko n teri ye maa ye n teri kana kɛ wɔɔrɔ ye yiriba dɔw bɛ yen hali n'olu bɛ bin fo kuma de ka ɲi olu bin kuma na ni Mali tɛ wajibiya denmisɛnninw bɛ ka wajuli qualité dɔ kɛ Mali la an kana taa yɔrɔ jan sa arabula t'o tamasiyɛn di yɔrɔ ye mɔgɔ ma Japon t'o tamasiyɛn di yɔrɔ ye Faransi t'o di yɔrɔ ye Espagne t'o di yɔrɔ ye a ye taa an kɔrɔ Côte d'Ivoire n'i y'a fɔ sufɛ ni dugu jɛra i da bɛ fara Côte d'Ivoire an kɔrɔ Ghana an kɔrɔ Nigeria an kɔrɔ Togo an kɔrɔ Benin an kɔrɔ kuranɛ jiginna maliyɛnw de kama n ko kuranɛ jiginna maliyɛnw de kama promotion de jihadiste la mɔgɔw dala foyi tɛ ka bɔ o la ne kɔrɔkɛ aw sigilen bɛ k'olu lajɛ k'u tɛ ka fɛn kɛ n'a ye nin kulejɛlan kɛ a bɛ san sɔrɔ waati o waati hali n'a kɛra cɛ kelen ye misiri kɔnɔ a b'o sɔrɔ ka fara yan u ka cɛw ma a ye se de di justice ma cɛ o cɛ n'i ye dankari faso la n'i ye dankari faso bɛnkanw na n'i ye dankari faso sigikanw na n'i ye dankari fɛn na fɛn min bɛ ka dankari mɔgɔw ka ɲɛnamaya la n'i ye fɛn bolo kɔrɔ ta ɲɛnamaya kɔnɔ fɛn min bɛ ka dankari mɔgɔw ka ɲɛnamaya la k'i minɛ k'i kili kɔnkɔ a kɔnɔ bilakoro o bilakoro n'i y'i sigi o manamanakan fɔ la i y'a faamu ka bɔ san 50 la fɔ dugu ma ne kɔrɔkɛ a ye sira di justice ma cɛ o cɛ n'i y'i sigi jihadisiya promotion na jamana nin kɔnɔ k'i minɛ k'i kili kɔnkɔ a kɔnɔ hɛrɛ ka sigi a hɛrɛ tile ka hɛrɛ bɔ nka a ka gɛlɛ dugura a ka gɛlɛ dugura dugu min ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka mɛn ko jihadi k'o ye Ala ka baara de ye o fɔra ye dɔrɔn e dar'o la ka tɛmɛ i ye min bɛɛ lajɛlen kalan kan k'a sɔrɔ jihadisi terroriste kuma foyi arabukan ni tubabukan dɔrɔn de don awɔ jatigɛ walekɛlaw n'i y'a fɔ arabukan na a kɛra haramu ye n'i y'a fɔ tubabukan na a bɛ daga i dun ka mɛn fɛn kelen dɔrɔn arabukan na taa o ye taa de arabukan na comme on appelle ni français ko ko va ko y'u ka taa de kuma in kɔrɔ kana ɲɔgɔn jɛ dɔrɔn an b'o de nɔ a ma ban wa n k'a ma ban wa a fɔra a ban an b'o dɔrɔn de nɔ nka a ka gɛlɛ dugura dugu min ye mɔlɔn di wali kan wɛrɛ ma a yɛrɛ ka kan sanfɛ ka tigara k'a fɔ ko kan de ye mɔgɔ yɛrɛ ye ni kan binna i binna n'aw y'a kɛ ko dɔw ta ye k'o de ye Ala kan ye kan tɔ bɛɛ bɛ t'i sɔgɔ de bila fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa Ala fɛ yen cɛ maa dɔw ye fanga d'u ka kan ma sa dɔnni kɔnɔ u ka mɔgɔkɔrɔbaw ye fanga d'u ka kan ma dɛ c'est à dire komi a kan ka kan bɛɛ connecté olu ta de la fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa Ala fɛ yen non tulongera mɔgɔ hakili la yɔrɔ jan karamɔgɔ mɔgɔ man ka tulon i ka kan na mɔgɔ ka kan y'i yɛrɛ dɔ de i ka kan y'i yɛrɛ dɔ de diɲɛ kɔnɔ bi dɔnni kɛnɛ kan kodɔn kɛnɛ kan kodɔn cɛbɔ kɛnɛ kan mɔgɔninfin man k'i jɔ bi k'a fɔ ko kuma bɛ arabukan kɔnɔ k'o kuma kɔrɔ tɛ sɔrɔ kan wɛrɛ kɔnɔ ni arabukan tɛ quoi karamɔgɔ n'i y'o fɔ dɔnnikɛlaw ka bureau kɔnɔ u bɛ dayɛlɛ k'e ka taa kɛnɛma i jɔyɔrɔ tɛ yan ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ n'aw yɛrɛ tigɛra a ka kan na n ko n'a yɛrɛ tigɛra a ka kan na ka tigɛ a yɛrɛ la ka da arabuya de la karamɔgɔ mana kɛ min ye a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna mana kɛ min ye a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna a kɔni Saudiɲɔgɔn a y'o ye wa ye Saudiɲɔgɔn ye a y'u ka ciden mondialiw ye anw ka janfantiw ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ
u sarala n'a ma sara ne tɛ fɛn dɔn na dɛ nka maa o maa bɛ fɛ k'i faso janfa maa o maa bɛ sigi o ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan o y'o jɛɲɔgɔn dɔ de ye nɔgɔ fura ka bɔ baden da ma